an balima ani yankuma kibaru min b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye ONU ka kɛlɛkɛdenw ye minnu bɛ an ka kɔrɔnfɛla la olu kɔni Kidali fanfɛla ni o ye Aguelok ye olu kɔni attaque dɔ y'u sɔrɔ o attaque tɛ dɔwɛrɛ k'u to ka kan na Aguelok mɔgɔ dɔw de ye mugujugu fili u kan o mugujugu fili kan tɛnɛn don u ye mobili 2 bila ka taa a lajɛ a ko bɛ cogoya min na ko o mobili 2 in fɛnɛ tatɔ ka taa jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu y'a ci ani a ko kɛra cogoya min na o mobili 2 kɔni fɛnɛ yɛlɛla bombu wɛrɛw kan minnu a bɛ fɔ ma ko mine olu yɛlɛlen kan mɔgɔ kelen kɔni sara o yɔrɔ bɛɛ la wa ko mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna fɛnɛ joginna o mɔgɔ 8 na ko 5 fɛnɛ tun b'o la minnu jugunna kosɛbɛ MINUSMA kelen y'a yira k'a fɔ ko o tɛnɛndon kelen in na o sufɛ ko o mɔgɔ 5 minnu joginna kosɛbɛ ko mɔgɔ kelen fɛnɛ tilala ka to a la tuguni min b'a kɛ ko mɔgɔ minnu sara o ye mɔgɔ 2 ani mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna joginnen MINUSMA kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in ko nin tɛ ko ɲɛnama ye ko wa olu ka secrétaire général n'o y'u ka ɲɛmaaba ye min bɛ fɔ New York a tɔgɔ ye ko Ban Ki-moon ale y'a yira gafe dɔ kɔnɔ ko olu kɔni ka mission min bɛ yan n'o y'u ka kɛlɛkɛdenw ye ko kabini a bɛ kalo damadɔni bɔ sisan k'olu kɔni ko attaque caman kɔni bɛ ka ɲɛsin olu de ma olu ni Faransɛw ko o ko kɔni o tɛ ɲɛnabɔ cogo si la fo minɛnw de ka di MINUSMA ma olu ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Mali Nord la k'a yira k'a fɔ ko o Nord ko in kɔni ko a kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ parce que hali accord min fɛnɛ signé don ni Mali gouvernement ni CMA ninnu cɛ n'o ye rebelles ye o rebelle kɔrɔw ye olu kɔni o accord tɛ ka bila sen kan kosɛbɛ fɔlɔ olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko fo o accord ninnu ka bila sen kan walasa ko nin bɛn ka se ka sabati Mali Nord la cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen MINUSMA kelen hukumu kɔnɔna na olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'olu kɛlen don ka labɛn dɔw sabati o labɛn ninnu kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa ko Kidali dugu kɔnɔna na ko kɛlɛ kana se yen o kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ kɛlɛ min bɛ Gacia ani CMA olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kalo damadɔni bɔ sisan olu ye signataires minnu ye accord signé Mali gouvernement fɛ olu kɔni kun karila ɲɔgɔn na a bɛ kalo caman bɔ sisan Kidali kɛrɛfɛ duguyaw la olu kɔni MINUSMA y'a yira k'a fɔ k'olu ye labɛn sabati Kidali dugu kɔnɔna na walasa kɛlɛ minnu ka kɛ Kidali kɛrɛfɛ dugu ninnu na ko kana se Kidali dugu kɔnɔna na ko nin bɛɛ kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa ko population civile min bɛ yen ko olu kɔni kana tɔɲɔ cogo si la ninnu 2 ka kɛlɛ la ni o ye Gacia ani CMA ka kari ɲɔgɔn na Kidali dugu kɔnɔna na ni kɔni kibaruya 2 de b'an bolo k'a las'aw ma bi kibaruya la aw ni ce aw ka kulomajɔ la.